Anga wale ɲuman foli bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen nɔ ni nin kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri 2 TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ye ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw de ye tile Marɔku dugu min bɛ wele ko Marakɛsi diɲɛma ɲɛma 40 ɲɔgɔnna de kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka lajɛ Faransi faaba kɔnɔ Paris waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kɛnɛ min sigira sen kan diɲɛseleke naani bina k'u ka sanko o bɛnka a bɛ se ka wale cogo min sigi kun ye o ye jateminɛ gafe min bɛ wele ko cadastre dugukolo jateminɛla de do o bɛ kɛ sababu ye ka dugukolo yɛrɛ pereperela tigɛ jatew minnu bɛ dugukolo kunkan olu bɛ se ka ɲɛdɔn Bamakɔ ani Kati cercle a baaraw n'u donna Manden commune rurale la dugu min wele ko Mɔnzɛn-dugu an ka minisiriso fɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ dugukolo ko ma an ka jamana kɔnɔ bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana Ama daminɛ ni nin kunnafoni ye jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale ye ɲɛsin yɔrɔ min ma o ye Marɔku jamana ye ka sabu kɛ diɲɛseleke naani kɛmɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye walasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔ a bɛ se ka kɛlɛ diɲɛ kɔnɔ nka ka bɛn ni a ye jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita degun dɔ ye a sɔrɔ Marɔku Marakɛsi degun in tɛ dɔwɛrɛ ye kɛnɛya tigilamaw ye a jira k'a fɔ farikolo de sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnna o de kɛra sababu ye ka jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɔ a taabolo kan nka kɛnɛya tigilamaw ye a jira k'a fɔ ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ ka bɛn ni arabado novembre kalo tile 16 ye jamana ɲɛma kan ka se ka ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli baara tɔw kɛnɛ kan min bɛ se ka to a bɛ se k'a ka baara kɛ ka sabu kɛ bana min don n'a ɲɔgɔnna bana gwɛlɛn tɛ farikolo de sɛgɛnna o de nana ni a degunni ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bataki min ni o sɛbɛnna a bɔra jamana ɲɛmayaso de la wa fanga ɲinijakulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni u kama ko Rassemblement pour le Mali RPM ni jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ bɔra o fanga ɲinijakulu kɔnɔ ale fana ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ degun min ye jamana ɲɛma sɔrɔ Marakɛsi degun wɛrɛ tɛ farikolo de sɛgɛnna o de nana ni degun ye o kumana fɛn minnu bɛ yen ŋunuŋunuw na ni olu bɛ k'a fɔ ko maa kana i tulo dayɛlɛ ka ɲɛsin u ma a ka dɔn dɔrɔn k'a fɔ farikolo de sɛgɛnna o de nana ni jamana ɲɛma degunni ye o kumana arabado novembre kalo tile 16 a kan ka ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli kɛnɛ tɔ kan aya Marakɛsi Marɔku dugu in kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛma yanni a ka taa Marɔku jamana kɔnɔ a ye munumunu zalo kɛ Mali marabolo dɔw la ka se ka t'i ɲɛda aya baaraw olu taabolow ka ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ ani a yɛrɛ ye taamaw minnu kɛ jamana tɔgɔ la a y'a kɔsada in na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko de kɛra sababu ye ka a yɛrɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ sɛgɛn nka basi kɔni foyi tɛ a la n'Ala sɔnna a ma ko araba a kan ka wuli ka jɔ a se ka baaraw kɛ Marɔku masakɛ Mohamed Sise o yɛrɛ taara i ɲɛda a ka ani o ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ an y'a fɔ a ye bakuruba kunnafoniw na diɲɛ ɲɛma 40 ɲɔgɔnna de ye ɲɔgɔn sɔrɔ tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 15 Marakɛsi Marɔku dugu in na dugu min gɛnbɛ ka diɲɛseleke naani bɛɛ lajɛlen bisimila barisabu ka da ka kɛnɛda yɛlɛmɛ ka ɲɛsin waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli ma COP 22 COP 21 kɛra Faransi faaba kɛrɛfɛ Paris sango bebe na diɲɛma ɲɛma 40 minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tarata tɛmɛnen laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka lajɛ bɛnkan minnu sera ka tɛgɛnɔ bila Faransi COP 21 senfɛ bɛnkan ninnu ka lajɛ k'u dankɛnɛmaya a kɛnɛ denbaya kun bɛ Marɔku masakɛ Mohamed Sise bolo Ban Ki-moon na diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan jamana ɲɛma 40 ninnu bɛɛ lajɛlen u ye weledakan kelen de kɛ ka ɲɛsin diɲɛseleke naani ma ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ma ko k'a lajɛ walasa bɛnkan min tɛgɛnɔ bilala a ka se ka don bala k'a na kɛ sababu ye ka dugukolo to an kɔ an denw ye a n'an mɔdenw n'an tulomasamaw n'an fufafuw ye minnu bɛna se ka baara kɛ a la ko barisabu ka da ka bibi in na dugukolo in bɛ ka taa cogo min na a bɛ ka burujade ka sabu kɛ gazikuruw ni sisikulu filitaw olu barika bonya ye o kumana Faransi bɛnkan a ka lajɛ o ka don bala walasa waati yɛlɛma a bɛ se ka tiɲɛni min bɛ kɛ a kɔnɔ gazikuru filitaw ni sisikuru filitaw dɔ bɛ se ka bɔ olu bonya na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Marɔku jamana ye ja dɔ bɔ k'o jira ni u k'a ma ko film documentaire ja min kɔnɔ ni i bɛ a ye k'a fɔ Marɔku jamana b'a fɛ yanni san da ɲɔgɔn na cɛ ka lajɛ dugukolo ladilalen ka kɛ sɛnɛfɛn ye ni u k'a ma ko hectare de terre irrigable o hakɛ bonya aya min ye hectare ye u b'a fɛ ka 500,000
ani 50 ɲɔgɔnna k'ole ladila ci ka se ka kɛ o la. François Hollande Faransi jamana ɲɛma ale ka dantigɛliw la a ye a ɲini ayiwa diɲɛma fɛ a jamana ɲɛmaɲɔgɔnw u k'a lajɛ ka bɛnkan in ka se ka a don bala a ka dangɛnɛmaya ko barisabu ka da kan k'i sigi k'i bolo lada i sen kan ka waati yɛrɛ tiɲɛ dɔ lajɛ ko faratiba don ko barisabu ka da kan a bɛ kɛ sababu ye ni nka min ye diɲɛ yɛrɛ ye ka a masiba de o tɛmɛnen kɔfɛ diɲɛ denmisɛnninya a bɛ kɛ jigilatigɛ ye o mɔ sini ma sinikɛnɛ mɔ wa bɛn ni basigi yɛrɛ a bɛ kɛ sababu ye k'o bila farati danga la a y'a yɛrɛ fana ka dantigɛliw la k'a fɔ juru dɔ fana bɛ nazarala jamana wali kelen diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ni farafina ni ɲɔgɔn cɛ a ko farafina ka juru bɛ o diɲɛ seleke naani setigi jamana ninnu na ko n'i ye farafina gun ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ waati cɛman kana a ti jate olu fɛ nka a kɔlɔlɔ o de bɛ ka ɲɛsin farafina mɔ wa kɔlɔlɔ ninnu fanba o dɔ ye ja kɔtigɛbali sɛnɛfɛn tɛ ɲɛ inondation walikele ji dandɛmɛ ka lawutanɛ suru mɔɔw ka mɔɔw sigiyɔrɔw tiɲɛ ani kɔngɔ walikele denmisɛnninw k'u sigiyɔrɔ bila ka kɔgɔji kana minɛ ko u bɛ taa don nazara la ko nin bɛɛ lajɛlen ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ balawu ye. Ban Ki-moon na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛma a ko a bɛ a ɲini diɲɛ seleke naani ma ɲɛmaaw fɛ u ka Faransi bɛn ka lajɛ ka dangɛnɛmaya hakili jiginna sanko lajɛ min kɛra Faransi jamana kɔnɔ COP 21 a senfɛ bɛn kɛra kan k'a fɔ dolari wari miliyari 100 de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamanaw ma diɲɛ kɔnɔ minnu bolo t'u kɔ sɔrɔ a y'a diɲɛ seleke naani setigi jamanabaw fɛ k'o kumana k'a bɛ ɲini diɲɛ seleke naani setigi jamanaba ninnu fɛ u ka lajɛ ka dolari wari miliyari 100 in fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin o jamana masina ninnu ma. Mali jamana kɔnɔ min ye kadasiri ye jateminɛ gafe de do dugukolo kun kan a bɛ dugukolo kɔni berepere latigɛ walasa dugukolo hakɛ min do o ka se ka sidɔn a y'a fɛɛrɛw minnu ni olu kan ka se ka tigɛ fana k'a lakana a bɛ olu bɛɛ lajɛlen perepere latigɛ maa min da ye min ye dugukolo ko ta fa fɛnɛ fɛ a bɛ o bɛɛ lajɛlen buguna tigɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ dugukolo ko mɔ an ka jamana kɔnɔ o ye a lajɛ ka baara in kɔni sigi sen kan ni o ye kadasiri ye a baaraw n'u donna yɔrɔ min na o ye Manden commune rurale ye dugu min wele ko Wɛnzɛndugu an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bi na dugukolo ko manka a sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛyalen don an ka jamana kɔnɔ o kumana nin jateminɛ gafe ye min dilan nin ye ni a bɛ dugukolo ko yɛrɛ perepere latigɛ a bɛna kɛ sababu ye de min da ye dugukolo min ye o ka se ka sidɔn wa jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita kunnafoniw y'a jira k'a fɔ don min na a bɛna fanga n'an ka jamana kɔnɔ a ka laɲini kɛra fɛn min ye o ye ka dugukolo ko ka perepere latigɛ min bɛ se k'a to fɔɲɔgɔnw ni mankanw minnu ni olu bɛ a da fɛ olu bɛ se ka ban cogo min kunnafoniw ye a jira k'a fɔ Kati ani Bamakɔ aya o dugukolo ko ta fa dugukolo bonya hakɛ ni u k'a ma ko kilomètre carré Bamakɔ ta bɛ kɛ 245 ye Kati cercle ta o ye 17 ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin na kɛ sababu ye ka nɔgɔyaba don dugukolo ko manga a n'a fɔ ɲɔgɔnw la Bamakɔ ani Kati cercle kɔnɔ barisabu ka da ka kunnafoni jɛlenw de na sɔrɔ dugukolo ko kun kan maa min da ye dugukolo min ye o ka se ka sidɔn jamana yɛrɛ ɲɛmaya so fɛnɛ ta ye dugukolo minnu fɛnɛ ye ni olu bɛ se ka don bala ka o kɛ nafolo ye a y'a l'impôt ko ta fa fɛ wali kelen nafolo ko ta fa fɛ k'o bila jamana wagande kɔnɔ o bɛ se ka bugunatigɛ cogo min na k'a bɛna o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ni ko in dora ka labaara ka don bala san o san jamana ɲɛmayaso kan ka wari min sɔrɔ k'o ladon jamana foroba kɛsu kɔnɔ o ye sɛfa wari miliyari 20 de ye. Kalanko ta fa fɛ marabolo naaninan ni o ye Segu ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Amerikikaw ka bilankɔrɔmugu min bɛ wele ko USAID olu ye dɛmɛba ta ka ɲɛsin an ka jamana marabolo dɔw kalanko ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ko marabolo minnu ma ko éducation en situation d'urgence yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya bɛ o yɔrɔw la k'a lajɛ ka olu yɔrɔw dɛmɛ sɛfa wari miliyari 9 ye a bɛna ɲɛsin marabolo minnu ma olu de filɛ nin ye Segu, Moti, Tombouctou, Gao ani Kidal walawalali ba bɛ kɛ an ye a ko kun kan maa min fɛ Usmane Sogore don. Sefa wari miliyari 9 o de bɛna kɛ musaka ye Amerikikaw ka gouvernement ka tɛmɛ USAID fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba ka bolofara bɛ ɲɛsin lamɔko ani kalanko ma diɲɛ kɔnɔ ka se k'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin Mali duguma kalansow ma ni projet kura in bɛna dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔliso 250 ma an ka jamana kɔnɔ minnu bɛ bi waati gɛlɛmaw na. Projet ɲɛma n'o y'a directrice ye Ana Diallo a ye a jira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ni projet kura in a bɛna kɛ sababu ye ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen dama kaɲa kalan sanuma ani kalan ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnin minnu ni gɛlɛyaw sɔrɔ
marabolo damadɔw la marabolo min bɛ tali kɛ Seku, Mopti, Tombouctou, Gao ka taa se Kidal ma. Projet kura ye nun doni kɛnɛ kan Amerikikaw ka lasigiden fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan Paul Folmsi a ye hakili jigin kɛ k'a jira k'a fɔ gɛlɛya min kun ye an ka jamana sɔrɔ o y'a to denmisɛnnin caman kun kɛra kɛrɛfɛden ye mun bɛ tali kɛ kalanko la. A ko siga kɔni tɛ mun na ni projet in bɛna kɛ sababu kura ye ka sira don o denmisɛnnin masiraw kɔrɔ u ka se ka kalansow sira ta ni projet in bɛna ka baaraw kɛ san 3 kɔnɔ o kadara kɔnɔ a ka laɲiniw bɛna ɲɛsin ka se ka kalanso 60 sigi sen kan n'o ye salle de classe ye k'a lakɔliso 230 kurakuraya marabolo 5 kɔnɔ maa 1500 k'olu labɛn u ka se ka kɛ karamɔgɔ jolenw ye lakɔlisow ka ɲɛmayaso 20 ɲɔgɔn na ka minɛnw ɲini ka bila olu ka bolo kan halisa nɔgɔya ka se ka don kalanko la. An ka jamana minisiri mun ka baara bɛ ɲɛsin denmisɛnninw ka duguma kalanso kow ma ministre de l'éducation des bases n'o ye Barthélemy Togo ye a ye Amérique jamana fo a ka ni dɛmɛ na ka ɲɛsin an ka jamana ma sabula dɛmɛ bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔya don an ka jamana kɔnɔ a kalanko gɛlɛya dɔw la. Minisiri ye a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la tuguni k'a fɔ gɛlɛya min ye an ka jamana sɔrɔ o ye woba de bila an ka jamana kalanko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tiɲɛli don lakɔlisow an'u kɔnɔna minɛnw kɔnɔ o kɛra sababu ye denmisɛnnin caman olu ma se ka kalanyɔrɔ sira minɛ a bɛ san 4 bɔ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Segu maire Ousmane Karamɔgɔ Simaga n'a ma ɲa k'a fɔ projet kura in nun donna ale ka marabolo de la a ye kuma ta a ka marabolo ɲɛma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a fɔ u n'u janto projet in na walasa a ka laɲiniw na se ka sabati. Bamako sigida filanan commune 2 fangayini jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan kalata kadara kɔnɔ ni o ye maire sigi kalata ye min bɛna kɛ novembre kalo tile 20 nata ka hakilina dɔ bɔ ka bi ka jira k'a fɔ labɛn dɔ bɛ ka sabati jamana ɲɛmayaso fɛ wali kelen jamana ɲɛmayaso lasigidenw fɛ administration kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa minnu ni olu kan ka kɛ weetekɛsow ɲɛmaw ye u k'u ma ko président de centre wali kelen de bureau de vote olu sugandi cogo ani assesseurs lasigidenw minnu kan ka ye a kɔnɔ k'u bɛ ka sugandi cogo min na ko a sugandi cogo tɛ ka bɛn u ma. Kɛnɛ in sigira sen kan tarata novembre kalo tile 15 adama bɛ CJ fangayini jɛkulu bolofara min ni o bɛ sigida filanan na o jabala la. Fangayini jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka kunnafoni di kɛnɛ in sigi sen kan o ye adama PSJ URD fara an ka wuli parena jama UDD u jɛra ka kɛnɛ in sigi sen kan an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ ka Shirifila TV Jabarani tɔgɔ la o ye Amadu Kamara Ibrahim Kulubali ye u ye fɛn min sɔrɔ o filɛ. Fangayini jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan n'u u jɛra k'u bolonɔ bila sɛbɛnna min kɛra kalo tile 14 novembre kalo san 2016 u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔngoya an'u ka dusukuntɔrɔ k'o yira ni ka kɛɲɛ ni maa minnu ka kan ka kalataw olu baaraw bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi i n'a fɔ président de centre ani président de bureau ka fara assesseurs kan u y'a jira k'a fɔ ko olu tacogo a ma kɛ sariya kɔnɔna na wa u nisɔngoyalen don kosɛbɛ. Lajɛ kun bɛ min kan o ye ka diɲɛ bɛɛ ladɔnniya ka maliyɛn cɛman n'a musoman ladɔnniya ka commune de cɛ n'a muso ladɔnniya k'a fɔ anw parti 10 n'a bɔra RPM Codem na olu ye alliance kelen parti fɛn o fɛn n'o de kan ka taa élection na an ye journalistes wele ka commune de cɛ n'a muso wele ka diɲɛ k'an seere ka duguden bɛɛ lajɛlen k'an seere waleya minnu bɛ tala ka na ko élection ko kɔnɔ ani élection tɛ ɲɔgɔn ye sira la mun b'o sɛbɛnciya bureau minnu ni jamana ka lasigidenw kan ka bureau ninnu lakana yaasa élection bɛ se ka k'a cogo la ka sɔrɔ namara ma k'a la o bureau président a assesseurs a bɛɛ lajɛlen a kɛra RPM Codem mɔgɔ ye RPM Codem ni liste ta 100 sara la u 80 de b'a kɔnɔ u dun y'a jira k'a fɔ olu bɛ taa élection in na u b'a gagné wajibi blanzimu u b'a gagné o y'o bolodalen ye ka président bila ani assesseurs u kana u ka urnes lafa u kana résultat minnu bɔra n'o de b'a jira k'a fɔ ni parti gagnera k'o yɛlɛma ka résultat wɛrɛ di gouvernorat la donc an ye mɔgɔw labɔ o kalama ka gouverneur labɔ a kalama liste in a k'a falen sariya y'a fɔ cogo min na a k'a kɛ ten an y'o kangaridaw de kɛ ka mɔgɔw k'an seere o la commune de bɛ bolo min kan bi bolo ɲuman tɛ mɔgɔninfin damadɔ olu kana k'u bɛna commune de mɔgɔw ka hakɛ ta an tɛna na jɛn n'a ye élection fɛti de don anw bɛɛ bɛ fa la yan an bɛɛ bɛ ba la bɛɛ bɛ ɲɔgɔn siya dɔn o tuma u k'an to an danbe la
an b'a yirala k'a fɔ u ka nin kunnafoni di kɛnɛ in sigili sen fɛ min labɛnna nin parti ɲɛmɔgɔw fɛ i n'a fɔ adema PAJJ, URD, FAR an ka wuli, Parena, Jama, UDD o n'a ɲɔgɔnnaw caman u bɛɛ lajɛlen ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni nin kɛwale in ye. An ye lajɛba min kɛ an ye kunnafonidilaw wele bawa bɛ kɛla élection kalafili min natɔ don maire kalafili min bɛ kɛ dimanche nata an parti 10 de don adema dɔrɔn tɛ n bɛ hakililajigin kɛ k'a fɔ kalafili nin hukumu kɔnɔ parti 11 ka lisi bɛ yen vote kan ka kɛ olu de ni ɲɔgɔn cɛ o parti 11 la parti 10 de farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko président de bureau de vote président de centre ni assesseur lisi min bɔra a ye sariya sɔsɔ daluya jumɛn kan fɔlɔ gouverneur du district bɛ tɛmɛ maire de fɛ commune kɔnɔ walasa maire ka éducation école karamɔgɔw tɔgɔw di olu ka kɛ lisi kan donc lisi min bɔra an siranna min o de kɛra lisi kɛmɛ sarala ni ye 80 ta a lisi bɛɛ kɛra RPM kodɛm ye e ni kalafili kan ka kɛ ni mɔgɔ min cɛ n'o kɛra kalafili lakɔrɔsilibaga ye kalafili ɲɛnabɔbaga ye o ko ka gɛlɛn dɛ o fɛn tunnen bɛɛ tɛ ye dɛ donc anw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ nin ye suɲɛli kɛnɛkan ta de labɛntɔ ye donc an ye lettre ci gouverneur ma parce que jamana mɔgɔba don k'a yirala k'a fɔ a ye baara min kɛ fili b'a la jango a ma kɛ sariya kɔnɔ a ka segin a ka lisi ninnu président ka lisi assesseur ni président de bureau de vote ni président de centre a ka sigi lisi ka sariya y'a fɔ cogoya min na a k'a kɛ ten a k'a kɛ fɛnɛ an bɛɛ de ka kan administration na fanga kɔni politique fanga ye mandat ko de waati ko de don mais administration kɔni baarakɛlaw bɛ a badabada a ka sariya bato a ka sigi lisi nin kan sariya ye min fɔ a k'a kɛ ten n'an taara vote la ni parti min garisigɛ kɛra conseil min ye a fɔra a banna anw ma dɔwɛrɛ foyi ɲini ni o tɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamako marabolo filanan kɔnɔna na fanga ɲini jɛkulu 11 min bɛ ɲɔgɔn dan na ye fanga ɲini jɛkulu 10 olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ nin lahala in kɔnɔna na wa bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka nin ko in k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn. Maire sigi kalataw ye novembre kalo tile 20 ye ka bɛn ni o ye Sherifla TV ɲininikɛlaw wulila ka se yɔrɔw la ka dasumusumuniw kɛ barisabu ka da ka jateminɛ bɔnbɛ a ka fɔ maaw tɛ ka girinkajɔw ni ŋaɲagiw kɛ ka bɛn ni a ko ye ko min na mɛn ni o ye o bɛ se ka sidɔn cogo min bɔlɔnkɔnɔnaw na i b'a ye k'a fɔ maaw fari falen don Kafunɛ Bacili a n'a ka jatala Mohamed Sidibe olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka fɛn minnu lase an mɔ soma samana o filɛ. Mɛ Moribo Abugu cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba ni ko Moribo Abugu maliyɛn bɛɛ ka bɔ ka voter i ka choix ye avenir dugu in avenir bɛ anw de bolo n'an ma voter foyi tɛ ɲɛnabɔ an b'a ɲini vraiment élection a ka kɛ basigi kɔnɔ a ka kɛ quiétude kɔnɔ Ala k'an bɛɛ saba ma. Ne bɛ min fɔ élection ko in na o ye bɛɛ ka bɔ ka mobiliser i ka commune ye parce que commune tɛ taa ɲɛ ni mɔgɔw ma bɔ massivement ka taa u ka t'u ka carte ninaw retirer et puis u ka bɔ massivement fana ka élection ko in k'u kunkan ko ye parce que fɛn min ye commune kunkan ko ye commune kɔnɔ mɔgɔw o tɛ se ka kɛ ko olu kunkan ko to ye donc commune kunkan ko ye commune kɔnɔ mɔgɔw kunkan ko ye donc bɛɛ ka bɔ massivement ka taa i ka carte nina ta fɔlɔ parce que n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna vote kɛla tɛ i identifielen de don donc n'i taara i ka nina retirer donc ça veut dire que i y'i ka citoyenneté yira donc n'i ka nina fana b'i bolo ça veut dire que tu as la possibilité de voter. B'a ɲini n baden fɛ Bamakɔka ani dugu bɛɛ mɔgɔ fɛ bɛɛ ka bɔ i ka taa voter n'a ma bɔ ka taa voter a man ɲi f'an ka bɔ de ka taa an ŋɔniyaw yira mais ka to so kɔnɔ i ma bɔ ka taa voter o cɛ man ɲi bon n'i y'a ye mɔgɔw tɛ bɔ sa bon fɔlɔ la o tun ye teko ni finiko ni t-shirt ko m'olu don a ko la n'o bɔra la o yɛrɛ de diyara ne ye sisan o diyara ne ye parce que élection bɛna kɛ mankan t'a la foyi t'a la bon surtout an bɛ état d'urgence min na ni dugu ka kalan donc n'a a tola yen cogo ma k'a fɔ élection ka kɛ o de ka ɲi mais n kɔni b'a ɲini population bɛɛ fɛ bɛɛ u ka taa voter maire kura minnu natu don an fɛ ala k'u kɛ baarakɛla ye ala k'u kɛ anw mun fana b'u ka baaradenw ye an n'u ka ɲɔgɔn faamu parce que n'a ɲɔgɔn faamu baara bɛ kɛ ɲɔgɔn ne yɛrɛ fɛ a b'u ka somɔgɔw si il n'y a pas de problème. Na kun sɔngɔ la ka na n ka carte nina retirer pour pouvoir voter parce que n y'a ye ne mana voter
mɔgɔw mana maire min sigi o bɛ kɛ n sago jagoya la donc n bɛna voter ka n sago la maire sigi. sisan an bɛ yɔrɔ min na an bɛ affichage lycée électoral affichage an b'o de la ni ka ta ka taa bila ye o baara de bɛ sen na fɔlɔ ani ni mun nana k'u ka carte ɲini an b'u o diriger o bɛ to ka carte ɲini nɔfɛ quoi an b'o de la non carte tɛ nin ye ka yira k'a fɔ déjà ni nin yera n'i tɔgɔ yɛrɛ na o kɔrɔ i ka carte bɛ yen. bon élection kama weleweleda min bɛ ne bolo o ye mɔgɔ si ka n'i sigi k'i bolo di sen kan an kana élection kɛ fɛn ko ye n'i ye nin di yan ne bɛ taa voter o ye nɔ n'o tigi ka kɛwale min ja min ka kɛwale ka di ye i bɛ voter o de ye fasoden ɲuman ye mais ka voter mɔgɔ ye ko parce que k'a ye wari d'i ma bon sisan denmisɛn jeunesse ka problème y'o de ye u ɲɛ tɛ avenir la min b'olu bolokɔrɔ bi olu ɲɛ b'o de la alors que ce n'est pas normal bamananw ko ten ko ni yiri turu don min na i t'a mɔ don o don i b'a entretenir fɔlɔ de sisan ne b'o de ɲini jeunesse fɛ bɛɛ k'a bila i kun na bi tɛ i bɛ ka minnu ka wari minɛ bi sini e de kan ka k'olu ka relève ye est ce que e fana bɛna se ka continuer o wari di in fɛ yan est ce que e bɛna da mɔgɔ la tugun parce que e yɛrɛ y'i ka denmisɛnya bɛɛ kɛ i bɛ ka mɔgɔw ka wari minɛ o welelemada de bɛ ne bolo vraiment an k'a ɲini an ka segin an kɔ an ka mɔgɔ ta a ka qualité kama a ka rentabilité kama an kana mɔgɔ ta a bolo fɛn kama quoi. 2009 quartier ani o sisan cɛ ni b'a jate minɛ o san caman bɔ sa 2009 ni sisan cɛ san 7 jate halisa o quartier tonnen b'an bolo o tɛ ka n'a ta bon minnu y'a kɛ kɔsa in na n'olu caman ye avec nafa faamuya olu bɛ ka na olu tɛ k'u ta sɔrɔ donc vraiment o kɔni gɛlɛya b'an kan an bɛ mun ɲini sisan o de ye vraiment minnu ka quartier na bɛ yen commune 1 Kurukara kɔnɔ n'o depuis 2009 n'o arrondissement n'o quartier baden b'an bolo quartier bayiriga de don vraiment u ka n'a ta ka to ka vote kɛ. labɛn min bɛ yan nɔ a ka ca dɔɔni anw yɛrɛ ka baara ye min o ye ka commission d'organisation bila sur place bon an y'o baara kɛ mɔgɔ minnu b'o la a bɛna ni ka mɔgɔ 30 bɔ commission kɔnɔna na mairie baarakɛlaw b'a kɔnɔna na manœuvre b'a kɔnɔna na anw fɛ yan nɔ centre 16 de bɛ yan nɔ commune 1 kɔnɔna na donc o centre ninnu bɛɛ u bɛ ka taa ni lycée électoral ye ka t'u bila yen u b'o baaraw la urne b'an bolo yan nɔ a mɛnna wagati kɛra a bɛna ni ka kalo 2 bɔ gouverneur du district n'o ye anw yɛrɛ ka tutelle olu nana ka na jateminɛ kɛ parce que i b'a dɔn élection mɔgɔw b'a kɔnɔ a mɛnna dernière élection en 2013 donc minɛ minnu bɛ yan fɛn min bɛ komi isoloir fɛn min bɛ komi urne komi vote papier bɛ bila min kɔnɔ a tɔ ye joli de b'a jɛ lampanw joli de bɛ gilet min kan ka don agent électoraux la joli de bɛ a tɔ ye joli donc o bɛɛ jateminɛraw fɛ olu bɛ ka o tɔ dafa olu bɛ ka o di bon peut-être n'aw yɛrɛ bɔra sisan aw bɛ jateminɛ kɛ salle da la électeurs bɛ ka n'u ka carte ta carte nina ta population u sumara n'o tɛ n bɛ se k'a fɔ ɲinan bɛɛ gouvernement ka yamaruya kɔnɔna na carte nina dili a ma jɔ donc n b'a ɲini ala fɛ yarabi y'a ma élection bɛna kɛ commune 1 na ala k'a kɛ hɛrɛ la k'a sɔrɔ setanɛ ma don a la. o de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma kongo kinshasa kaw fɛ jamana ɲɛmaa joseph kabila kun ye layidu min da k'a fɔ a bɛ dantigɛ wasabulo kɔnɔ ko in kɛra tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 15 joseph kabila a ka bɔ ka kuma man diya forobakɛnɛw kan nka nin sen a ka kumaw la a y'a yira k'a fɔ jamana fanga sinamatɔ minnu bɛ yen u bɛ ka labɛn minnu sabati a ɲɛ b'u la wa ale bɛ se k'a fɔ de ko maaw de bɛ k'u kɛ ngɔmi ye k'u yɛlɛma k'u bila jamana tili la ko jamana in tɛna segin a sen sabara kɔnɔ ale ɲɛbosolen ɲɛna barisabu ka d'a kan ale ye jamana ɲɛmaa ye fanga bondaw fɛnɛ ka sinsinni o bɛ ale ka bolo kan ko kuma na ko a tɛna na i sigi k'i ɲɛ datugu o ko kɛtɔ kan a ko jamana yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ ko yɔrɔ bɛ yen yɔrɔ min ye tiɲɛnikɛlaw dilan yɔrɔ ye kongo kinshasa jamana kɔnɔ k'a bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔni kalama minnu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ale yɛrɛ ka lahala la k'a fɔ ale b'a fɛ ka mun de kɛ a ko a bɛ fɛn min fɔ olu tigilamaw ye o de ye k'a fɔ jamana sariya sunba sariya se ale tɛna sɔsɔ fiyewu ni dun y'o kɔrɔfɔ in lajɛ i bɛ se ka don o kuma na ka sabu kɛ kɔsada in na jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ maaw ye yamaruya di kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante seni maaw ma ko u y'a jirali min kɛ k'a fɔ kalata tɛ se ka kɛ ɲinan bilen k'a bɛ ɲɛ cogo min na k'a ka kɛ ten o ye san 2018 ye o b'a jira k'a fɔ jamana sariya sunba sariya se hali n'a ma sɔsɔ kɔni a kɛmɛ cogoya dɔ kɔni ye. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Centrafrique jamana mago bɛ dɛmɛ na ka bɔ nansaralatɔnba Union européenne yɔrɔ jamana ɲɛmaa Faustin Archange Touadéra ye wele bila ka ɲɛsin nansaralatɔnba Union européenne ma alamisa don novembre kalo tile 17 o kɛnɛ kan ka sigi sen kan
Belgique fa bala Bruxelles ka lajɛ ka nafolo dɔ ɲini u mago jɔ mɛ nafolo mugu hakɛ min na o ye dolari wari miliyari 3 ani kunkan 22 ye a bɛna kɛ sababu ye ka min ye jamana yɛrɛ ye jamana ɲɛmayaso ka lase a lasigidenw lase jamana fan naani bɛɛ lajɛlen la ni ka yiriwa k'o fɛnɛ sabati wari in dilan bɛ cogo min na o de filɛ dolari wari miliyɔn 400 ani miliyɔn 60 o bɛ ta ko do bɛɛ ani basigi ɲinini da fɛ jamanadenw ka segin ɲɔgɔn ani lakanani a ya min ye chef dolari wari miliyari 1 ani kunkanfɛn ye o bɛ don jamana foroba ca ɲɛmaw olu laseli fanw bɛɛ lajɛlen fɛ ani ayiwa ji ni kɛnɛya ko a ya ka da se kalanko ma o b'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a ya min ye dolari wari miliyɔn 1 ani kunkanfɛn sa o ɲɛsin bɛ sɔrɔ sira yiriwali ma ka yiraw la k'a fɔ arabadon novembre kalo tile 16 cour pénal international CPI diɲɛseleke naani setigi jamanaw ka kiiri bulon min ni farafina jamanaw kɛn bɛ a tɔnden ye ni farafina jamana ɲɛma kelenw fɛnɛ kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ a kɛn bɛ olu ɲɛmaw jalaki yɔrɔ ani u ka kiiri jalatigɛ yɔrɔ ye u ka kɛnɛ min kan ka dayɛlɛ tile damadɔ ka lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ a ko kunga o kɛnɛ dayɛlɛla novembre kalo tile 16 araba a bɛ taa kujɛ fɔ novembre kalo tile 24 an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔlen min ye CPI ka nin kɛnɛ in ye n'a bɛ dayɛlɛ bɛɛ baara bɛ kɛ fɛn minnu kan o ye u ka baara bolodalenw ka lajɛ ka jateminɛ kɛ olu ka nafolomugu min ni a fɛnɛ kan ka labara ni o ye ni u k'a ma ko budget ka lajɛ ka dɔ fɔ o la nka nin sen in kɔrɔfɔ gwɛlɛnw de bɛ sɔn k'a ye a bina k'u kan ka sabu kɛ jamana saba bɛ minnu kɛn bɛ ka jira k'a fɔ olu b'u yɛrɛ ta ka bɔ aya CPI tɔnden ɲala ka sabu kɛ u yɛrɛw ka jateminɛw na a taa bɛ kɛ farafina jamana ɲɛmaw ka kiiriw jalatigɛ yɔrɔw de ye wali kelen dɔw yɛrɛ bɛ k'a jira k'a fɔ nazara jamanaw fɔlɔ u nana farafina mara jɔnya kɔnɔ cogo min na ko halibi ko nin kiiribulon in kɛmɛ o baarakɛla de ye nazarala jamanaw bolo Burundi Afrique du Sud ani Gambie olu kɛmɛ ka jira k'a fɔ u b'u yɛrɛ ta o kumana kɛnɛ in kan min ye CPI kanubaw ye olu bɛna jira de k'a fɔ kiiri o kiiri sigira sen kan ka ɲɛsin farafina mɔ a tan ni kɔnɔntɔnw kɛra jalakiw ye k'i b'a sɔrɔ ko a kɔnɔntɔn fanba bɛɛ lajɛlen laɲinina farafina jamana yɛrɛ de kɔnɔmaw de fɛ ka se olu mɔ ni olu ye a ko sɛgɛsɛgɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɔrɔfɔ in kɔni bɛ sɔn ka gajan kosɛbɛ farafina jamanaw ani diɲɛseleke naani setigi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nazarala jamanaw arabadon novembre kalo taratadon novembre kalo tile 15 misira jamana kɔnɔ Egypte Mohamed Morsi maa min kun bɛ jamana ɲɛmaaya la ni a ka kafo jasura ni wulikajɔ dɔ ye jamanadenw fɛ ni surasiw labanna ka a yɛrɛ minɛ ka a lasago ale ka kiiri dɔ kun dayɛlɛla a y'a kiiri kɔrɔ don barisabu ka da ka segiw minnu kɛra kiiri kɔrɔw senfɛ ni o ye cour d'assises ye olu dɔw kun y'a jira k'a fɔ ani falindo kɛ ka kan ni u k'a ma ko peine de mort nka kiiri min kurakurayalen filɛ nin ye ni u k'a ma ko cour de cassation ni zeyi a y'a falindo kɛ jalakili kɔni bira ka bɔ Mohamed Morsi ka o tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ ka fanga ɲini jakulu frère musulman o dankɔrɔba Mohamed Badji a bira ka bɔ o fɛnɛ ka ani o ka danga an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mohamed Morsi kabini a kɔni minɛna kiiri caman sigira sen kan ka ɲɛsin a mɔ jalaki min dalen kun don ka ɲɛsin a mɔ ni a kun jirala k'a fɔ a bɛ fa o la o ye san 2014 kuma min na ni Hosni Mubarak bɛ ka gɛn ka bɔ fanga na Egypte ka den fanba fɛ ko n k'a fɔ san 2011 janvier kalo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a y'a ko Hosni Mubarak ka a y'a kafo o bantɔ a y'a ko kasobo dɔw dakarila ka maaw labɔ ko frère musulman maaw sen bɛ o la o kun ye a jalaki kun dɔ ye falen dɔ kɛ jalakiw kɔni bin ne filɛ nin ye ka bɔ a kan nka kiiri wɛrɛw minnu bɛ yen ni olu dɔw tigɛra ka jira k'a fɔ ani san 80 ani san 5 kasow ka kan olu dɔw kɔni maminɛnen bi to a da la o de bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲuman dɔnfɔli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ yen nɔ ni a ɲɛmadan kun bɛ ka ɲɛsin a ka jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na an b'a fɔ a ye ko nin ye a kuru selen siɲɛ ka laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.